Je samedi no bena jouer kalo kleta ani kelen samba fla ani muga ani woro ambe aw befo aw sigiyɔrɔw la dante foli mina ina fɔ an kelen do ka jamkan kura min ni nga o bila sen kan sisan ni Abdul Aziz Traoré walasa family fanga bɛ se ka bonya cogoya min na o la weleliw cayara ka ɲɛsin anw yɛrɛ kɔni ma ɲiningali bɔra fan caman fɛ halisa maa dɔw bɛ yen olu m'a faamu dɔw fana bɛ yen olu y'a faamu nka olu tɛ fɛ k'a faamu b'a ye k'a fɔ wulikajɔw caman kelen don kan yɛrɛ nafa ye mun ye jamana kɔnɔ fo ka taa se k'a fɔ événement minnu bɛ ka kɛ sisan ani jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka fanga ɲali la est ce que kan jɔyɔrɔw bɛ a la ɲininkaliw caman bɛ yen bi an bɛna masala kɛ ni min ye ni Abdul Aziz Traoré walasa a bɛ se ka hakilinaw di olu kan cogoya min na faamuyaliw bɛ se ka sɔrɔ a la o kɔfɛ an bɛ tila ka segin ka na kan sɛbɛn cogo dɔw fana la walasa an bɛ se ka maaw lafaamuya i n'a fɔ semaine tɛmɛnen an ye dɔ kɛ a la donc an y'a bila yɔrɔ min na an bɛ tila ka taa o yɔrɔ la zani an ka don babu kɔnɔ an bɛ folikan di Abdul Aziz Jara ma ka foli bila bɛɛ lajɛlen na n'o bɔra yen an bɛ segin ka na Abdul Aziz i bisimila i Jara Aziz Traoré i bisimila ba an cɛ Aziz ni mɔgɔ i sɔrɔ na ni fɛn dɔ dɛ Jaralakaw bɛ ka min kɛ Mali kɔnɔ yan folikan di jama ala ka bɔra la an b'u fo kosɛbɛ k'u jara u ni kolo sɔnsɔn parce que olu ti kolo kari bilen olu b'a sɔnsɔn de an b'ala fo ka barikada k'an ka jamana kɔnɔdenw fo mɔgɔ minnu ye kuma las'an ma kan ninnu sɛbɛ cogo la parce que i b'a dɔn an ka video tɛmɛlen fɛ mɔgɔw ye ne wele ka bɔ Amérique, Espagne, France ani Côte d'Ivoire ko tiɲɛna k'u yɛrɛ y'a ye ko gɛlɛn tɛ quoi donc o diyara n ye kojugu donc k'u bɛ se k'u dege a sɛbɛn cogo la u ye laseli min kɛ tableau ko la k'an y'a mɛn ko ka kɛ tableau client ye an y'a mɛn an y'aw ka laseli mɛn donc u yɛrɛ bɛna dɔn k'an y'a mɛn nin yɔrɔ la an bɛ tunkarankew fo kosɛbɛ ka wulikajɔ la jamana ko la mɔgɔ minnu b'an ka video partager an b'u fo an ye video dɔw kɛ kɔsa in na u y'an ka mɔgɔ dɔw ka page signaler fo k'u banni mɔgɔw ko t'u abonné fasoden officiel ka page kan mɔgɔ caman b'an sɔrɔ o sanfɛ donc n bɛ Zeneb fo kosɛbɛ Kucala ka R12 Sumayila officiellement fo n bɛ DMS TV ɲɛmɔgɔyaso fo k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ Abdul Aziz Jara an b'i fo k'i waleɲuman dɔn parce que ne b'a dɔn ko in bɛ laban yɔrɔ yɔrɔ a sɔrɔ hali n'a kɛra Jaralakaw ye u ye dili k'i ma i b'a ye k'a fɔ muso kelenna u bɛ an jɛ dɔɔnin sisan o bɛ e jɛ mɛ o tɛ ne jɛ dɛ Mali an b'aw fo ka waleɲuman dɔn an bɛ DMS TV kunnafoni groupe membre bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya foli la an b'aw fo dante foli min na ka sanga ni kunu ye an tun ye ɲininkaliw dayɛlɛ groupe sanfɛ maa caman ye ɲininkali caman kɛ donc i b'a ye k'a yir'u la dɔrɔn an ye bɛɛ lajɛlen ka ɲininkaliw sɔrɔ don n'a nataw la an bɛna an da don o ɲininkaliw fɛnɛ la ka walawalaliw kɛ u la ni Ala sɔnna ma donc bi babu yɛrɛ bɛ tali kɛ jumɛn na n'i y'a ta k'a lajɛ k'an ka jamana taabolo lajɛ ka comparer diɲɛ jamana wɛrɛw la i b'a ye différence belebelew olu de bɛ yen o dɔw bɛ tali kɛ jumɛn na jamana wɛrɛ ninnu caman bɛ yen olu bɛ kalan kɛ u ka kanw na ni président kumana denmisɛnninw b'a mɛn minnu taara école la minnu ma taa école la olu bɛɛ lajɛlen bɛ a mɛn anw yɛrɛ bɛ fɛ k'a dɔn sisan bamanankan walima jamana yɛrɛ ka kan a kɛra kan ye jamana yɛrɛ ka kan nafa jumɛn yɛrɛ de bɛ a la jamana yɛrɛ ka yɛrɛya la souveraineté kɔnɔ Aziz est ce que kan yɛrɛ jɔda dɔ bɛ jamana ka souveraineté la fɔlɔ jamana ka yɛrɛya min fɔ i ka o ɲininkali la n'i y'a mɛn ko souveraineté yɛrɛ n'i yɛrɛ y'a mɛn ko jamana kɔnɔdenw de don hali sariya la n'i y'a mɛn ko jamana kɔnɔdenw de don kosɛbɛ wa jamana kɔnɔdenw ninnu bɛ maa yira ni fɛn min y'u ka kan de c'est la langue qui représente un peuple a tɛ discuter yɛrɛ n'i y'a mɛn kan n ka adamadenw de b'a fɔ kosɛbɛ baganw de bɛ bamanankan fɔ non adamadenw baganw tɛ français fɔ i bɛ faamuya kosɛbɛ donc kan bɛ jamakulu yɛrɛ de ko fɔ fɔlɔ donc o jamakulu de bɛ kɛ a yɛrɛ ye k'a ka souveraineté ko kɛlɛ kɛ o souveraineté la a bɛ daminɛ ni souveraineté culturelle de ye quoi i b'i ka culture de défend diɲɛ kɔnɔ ka i la ko kan jɔda ka bon jamana ka fɛn na n'a bɛ jamana ka identité de ko fɔ u ye n y'a video k'a la yɛrɛ u ye marocain joueur min ɲininka a ko bon k'u b'a dɔn dɛ k'ale bɛna kuma arabukan de la o kɛra mais a m'a fɔ ko n bɛ kuma arabukan na ko parce que n ye arabu ye dɛ ko n bɛ kuma arabukan na k'a sababu kɛ ko n ye marocain ye e y'a faamuya kosɛbɛ o kɔrɔ ye ne tɛ kuma bamanankan na ko ne ye bamanan ye ne tɛ kuma bamanankan na ko ne siya ye bamanan ye mais ne bɛ kuma bamanankan na parce que ne ye maliden de ye cɛ ka kuma kɔrɔbɔ de ye i ɲɛ tɛ n bɛ ka kɛlɛ min kɛ cohérence dan de b'u cɛ yan ne ko n ko jamana ko tɛ siya ko ye
n'a tun ko de ko n bɛ kuma arabukan na ko parce que n ye arabu ye o kɔrɔ ye a kumana ka siya kan na mais a ko k'ale bɛ kuma arabukan na ko parce que ale bɛ bɔ nin jamana in de la donc o kɔrɔ ye nin jamana in bɛ représenter ni nin kan in de ye wa Marocains bɛ yira ni o arabukan in de ye donc k'ale bɛ kuma n'o de donc ne fana ka jamana bɛ ma yira ni min ye artistes bɛ dɔnkili da la hali ni Kante tun bɛ ɲɔgɔn kan Spirit la mais a t'a fɔ bamanankan na ne yɛrɛ ye n ta fɔ bamanankan na an ka kuma ni Spirit ye ekɔliden minnu ye Maliyɛnw tɛ yan Maliyɛnw don dɛ u bɛɛ y'a mɛn kɛlɛ bɛ min voilà donc jamana kɔnɔ jamana tagaɲɛ bɛ daminɛ jamanadenw ka ɲɔgɔn faamuya yɛrɛ de la furu bɛn bɛ daminɛ furuden fila ka ɲɔgɔn faamuya de la aw de bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ ka ɲɔgɔn faamuya ka ɲɔgɔn ta ni ɲɔgɔn bila dɔn ka sɔrɔ ka se maakɔrɔw ma parce que maa minnu bɛ kɛnɛmala m'u bange o tigiw de b'u la est-ce que b'a faamuya donc dugu fana sigi bɛ diya ni fɔkabɛn de bɛ yen o la Ayidara ko ko mana gɛlɛya cogo o cogo ko ni sigikafɔ sɛbɛ nana ko fura bɛ sɔrɔ a la o sigikafɔ fɔ ka ɲɔgɔn faamuya de bon aw tɛ ɲɔgɔn faamuya baara n'o tɛ kumakan kelen na mais Aziz kanko in n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ mɔgɔ caman kɔnɔ Maliyɛn caman kɔnɔ k'a fɔ ko jamana tɔ ninnu na ni Chinois ni Français ninnu ni Anglais ninnu ni a ɲɔgɔnna caman ne yɛrɛ kɔni anw yɛrɛ kɔni tun ɲininka personnellement an b'a fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen ye siya kelen de siya fila wɛrɛ tɛ yen siya kelen pe kɔ u bɛ ka kan kelen de fɔ o de ye Mali yɛrɛ ta gɛlɛya quoi parce que anw tɛ jamana wɛrɛw ka réalité dɔn quoi. N'i latɛmɛ sabula mɔgɔ minnu ye kalan kɛ o jamana wɛrɛ la o mɔgɔ fanba m'a fɔ k'a bɛɛ i b'a kɛ to i m'a ye tungarankew de b'an ka kuma sɔn voilà parce que olu caman yalala tungarankew de yalala wa olu donna jamana système de la u y'a faamu an ka mɔgɔ kalannenw ma don tubabula système na olu taara dɔrɔn ka t'u ka kalan kɛ n bɔra ekɔliso la n taara n bɛ si yɔrɔ min na ou bien u bɛ université kɔnɔ u bɔra o transport kɛ mais ninnu olu yalala Europe kɔnɔ ka Europe dɔn u donna Europe burusi kɔnɔ yɔrɔw la an n'u ka mɔgɔ kalanni fana bɛ taa duguba kɔnɔnaw de la donc u tɛ dugu réalité caman sɔrɔ donc tungaranke ninnu bɛ sɛnɛ kɛ kungo kɔnɔnaw de la donc n'u nana dugu kɔnɔ u bɛ réalitéw da ɲɔgɔn u bɛ don jamana système na u bɛ jamana kan kalan ka jamana nafolo dɔn ka baara kɛ yen nɔ est-ce que ne faamuya kosɛbɛ mɔgɔ minnu taara kalan kɛ kɔkan ka na mɔgɔ fanba u nana ka n'u ka kalan yanga de yira anw na quoi u nana ka na kalan ni waso de yira n'a ko bɛ kuma dɔrɔn j'ai étudié en Chine donc lors de mes études donc je faisais comme ça c'était comme ça voilà donc nous n'en bɛ kuma u b'u vanter an na de u sankɔrɔta voilà mais faire preuve d'esprit d'ouverture et ouverture d'esprit et il n'y avait pas ça o la Modibo Keyita ko ten k'anw kana kɛ maa ye minnu bɛ kalan kɛ ka na kalan kɛ waso kɛ fɛn ye k'an ka kɛ maa ye minnu bɛ kalan kɛ ka na kalan kɛ yeelen ka dibilafɛnw bɔ dibi la k'u da yeelen na o la ko dɔgɔtɔrɔ nakun tɛ kɛnɛbagatɔw kɔ ye nka k'a nakun ye banabagatɔw de ye o ye k'an faamuya kosɛbɛ an tun fɛ ko Faransi ko siya kelen de bɛ yen donc k'u ka kan ye français mɔgɔw tun fɛ ko Chine ko de bɛ yen mais a tun ma faamu ni kuma nin de kɛra sababu ye maliden fanba y'a dɔn ko ja siya ni kan cayali tɛ Mali ye jamana minnu yɛrɛ kanw n'u siya ka ca Mali yɛrɛ t'a la Afrique dugu foyi tɛ yen min b'a la n'a dan bɔra Nigéria la an t'o faamu dɛ Afrique dugu min bɛ yen k'a kan bɛ taa fɔ kan 200 la a man ca dɛ Nigéria de ta bɛ taga o la dɔɔnin bon i bɛna ye yen de ko farafinw tun t'u yɛrɛ fɛ quoi anglais nana ka u ka kan bɛɛ faga k'u kelen ka kan d'u ma u y'o ta k'u sigi n'o ye mais k'a fɔra k'u ka u yɛrɛ ta dɔ ta ko non k'a bɛ na ni kɛlɛ ye e se ɲɛ bɛ nin faamuyali ma e ma b'a fɔ ko non ko Rwanda ko siya kelen de bɛ yen ne ko ne ma sɔn o ma ni siya kelen bɛ yen siya ko kelen bɛ kɛ cogo di donc o kɔrɔ ye siya kelen tɛ yen o mais Aziz b'a kɛ to parce que ni a man di dɔw ye ka to k'i ka kuma tigɛ quoi mais o tɛ se ka bɔ a la quoi halisa n'i y'a jateminɛ n'i ye an ka kan a ka ban ka appliquer an ka ekɔlisow la ani yɔrɔ camanw na jusqu'à ce que u k'a don an ka constitution kɔnɔ k'a fɔ ko français y'an ka langue de travail est-ce que n'i y'a ta k'a lajɛ côté dɔ fɛ kan ko in ka lasumaya dɔw ka bɔ fan datuguni o sen tɛ a la dɔw ka sɔrɔ binni sen tɛ a la wa n'olu bɛ k'o makaran quoi o ye faamuyali de ma labɔli kɛ yɛlɛma ka fɛnw la yɛlɛma man di mɔgɔ kalannen bon a kuma fɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ yɛlɛma man di maa ye maa min ma yɛlɛma faamu est-ce que ne faamuya kosɛbɛ u fɛ ko n'a min bɛna datugu n'a in tɛna datugu koyi jamana de bɛna taa tiɲɛ kan kɔ mɔna kan min kan jɛgɛ bɛ tila o kan de kan
i ye layidu d'a ma an kɛra seere ye ko n'i nana k'i bɛ nin kɛ an bɛɛ y'a mɛn o donc n'i nana i b'o de kɛ foyi wɛrɛ tɛ munumunu ka fɔ an ye ni président y'i bolo kɔrɔta n ye n kali a k'i kalen bɛ n ye n kale ala ɲɛnɛ ani jamana kɔnɔdenw ɲɛnɛ min ni sariya in b'a bato wa n bɛ mɔgɔw fana kɛ k'a bato wa bɛɛ y'a mɛn a y'a fɔ cogo min na o tɛ wa o la a b'a tigilamɔgɔ de jateminɛ sisan n'a kɛra sariya nin sɔsɔbaga ye a fɔ e ko k'e tɛ nin sɔsɔ dɛ ayiwa mais ale y'a fɔ tubabukan na tubabukan mɛnnaw dɔrɔn de y'a sariya n'a tigi sera dɔrɔn mɔgɔ fɛn o fɛn ka bɛ wuli n'a kuma i b'o d'a ma u bɛ jɛ o de la tubabu jamana bɛɛ b'i ka fɛnw kɛ u ka kan na maintenant u bɛ sɔrɔ ka langue de communication internationale ɲini o bɛ kɛ anglais walima espagnol walima arabe anw ma se k'o de faamu donc a tɛ mɔgɔ si ka nan datugu au contraire a bɛ dɔ de fara u ka audience kan mais minnu bɛ ka halisa ka kɛlɛ kɛ n'u ka siya tɔgɔ ye u m'a faamu de n'an kumana ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn faamu n'u n'anw kumana dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn faamu tiɲɛ man kunna o tiɲɛ fɔ cogo de ka kunna ko kɛcogo de bɛ ko tiɲɛ ko kɛcogo de bɛ ko ɲɛ n'i ko k'i ka siya ne bɛ sɔn bɛɛ ka siya ka di ye n'i bɛ tigɛlen ye fasiya la i tigɛr'i fa de la bon e ma y'an tigɛra an ka mɔgɔkɔrɔbaw la e ma y'an ti baara kɛ n'an bɛnbakɛw ka kan ye an baara kɛ ni tubabuw bɛnbakɛw ka kan de o kɔrɔ o bɛnbakɛw ka fisa n'an taw ye donc o la an tɛ s'u la jama bɛ mɔgɔ min kɔ ani jama tɛ mɔgɔ min kɔ o tɛ kelen ye. Aziz mais an b'an bɛnbakɛw barika ɲini cogo min barika ɲini an bɛnbakɛw ye kɛlɛ kɛ walasa tubabuw kana min k'an na an yɛrɛ de kɛlen o tɛ fanbaga ye Samori ninnu ye tubabuw kɛlɛ pour que tubabuw kana anw minɛ k'u ka kan d'an ma k'u ka wari don anw na anw minnu nana bi tubabuw yɛrɛ tɛ yen mais anw de bɛ ka Samori ninnu ye kɛlɛ kɛ ko min kama dɛ anw yɛrɛ de kɛra o ko sinsinbaga ye e m'a ye malidenw yɛrɛ de taara sigi k'u ka kan ye tubabukan ye Samori ninnu ko ko abada ne bɔnnaw tɛ e ka kan fɔ Samori y'a den faga ko parce que a y'a fɔ Samori ye ko ne ye min ye Faransi ko an tɛ se ninnu na ko e bɛna siran don an kunna mun na ka ɲɛsin an jugu ma anw yɛrɛ sirannen don tubabuw ɲɛ déjà anw yɛrɛ tɛ se ka an yɛrɛ yira i jɔlen tɛ ye jamakulu min na n'i sigi ka fɔ k'i taara so mais an dun b'an waso n'an bɛnbakɛw ye ou bien an bɛ k'an waso k'an bolo da mun de kan an m'a faamu koyi an m'a faamu e m'a ye u bɛ ne ka kuma caman ta ko a kumaw fo u b'a fɔ k'u ka farin mais faamuyalibaliyaw de don e bɛ k'a fɔ k'i bɔra Sunjata la i bɔra Samori Ture la Bameba Traoré cɛba ninnu an bɔra olu la d'accord anhan anw bɛ ka min kɛ bi olu y'o de kɛlɛ kɛ yan non olu ye jɔnya de kɛlɛ kɛ k'olu ka si kana olu mɔnaw kana kɛ jɔn ye mais bi aw yɛrɛ filɛ nin ye an bɛɛ bɛ girin franc de colonie française d'Afrique nɔfɛ franc CFA nafolo an bɛɛ bɛ girin a nɔfɛ mais n'o ye jɔnya wari de ye mun an t'a tigɛ o tigɛli fana o bɛ anw de bolo kosɛbɛ kana Aziz e b'a faamuya siya ko nin siya ko kuma tɛ yan ne m'a f'e ɲɛna n ko farafin ka faamuyali ka suma dɔɔnin yan arabukɛ m'a fɔ k'ale bɛ kuma arabukan na ko parce que ale ye marocain de ye est ce que a ko k'a bɛ kuma a ka siya kan de la a ka jamana kan Mali ko kama ne ko n ka baara kɛ ni Mali ka kan de jamana kɔnɔden fanba bɛ min mɛn n'o bɛnna fila kama a ye baara kɛ n'a ye n'a bɛnna kɔrɔbɔrɔ kama a ye baara kɛ n'a ye n'a bɛnna maraka kama a ye baara kɛ n'a ye n'o bɛnna arabukan de ma a ye baara kɛ n'a ye bon bɛɛ b'a dɔn i bɛna mana nin f'i ye wele cogo wɛrɛ tɛ jakuma na jakuma ko koyi ayi n'i y'a fɔ cogo wɛrɛ la i b'a tiɲɛ dɛ Mali la bɛɛ bɛ kanba min mɛn ne m'o tɔgɔ nin da koyi ne nana sɔrɔ a bɛ fɔ ko bamanankan wa ne b'a wele ten i bɛ faamuya kuma tiɲɛ don ye wa ale ye fɔbaga ka ca o de fana fɔbaga ka ca siya dɔ mɔgɔ k'i tɛgɛ kɔrɔta k'ale de ka kan fɔbaga ka ca mais an bɛ nin bɛɛ la dɔw fana bɛ na a ɲini ka kɛlɛ tiɲɛ u b'a fɔ ko jamana bɛ se ka développer ka sɔrɔ kanko tɛ u ka dara misali ta jamana dɔw la u ka dugu kelen yira ne la ko min ye Bobodugu ye diɲɛ kɔnɔ ko Bobo dɔrɔn de bɛ yen u k'o yira ne la k'u développer mais k'u tɛ kuma est-ce que mɔgɔ bɛ sɔrɔ a dɔ ka bɔ dɔrɔn a tɛ yen o jamana bɛɛ bɛ kuma de wa bɛ kumakan de la aw bɛ min mɛn an bɛ ka min kɛ développement ye aw ma faamu n bɛ ka sɛbɛn de f'i ye an b'an bolo fa duguw la an bɛ ka mobiliba sanw n sera ka taa Faransi ni tubabuw ye ɲɔgɔn faamuya o de ye développement ye mais on se bluffe Aziz o ye développement ye dɛ anw fɛ k'o de ye développement ye ne ye visa sɔrɔ sa ka taa Dubaï ka taa yɔrɔw la ka fɛn ayiwa ja an bɛ zoro la civilisation an bɛ zoro la civilisation ye somɔgɔya de ye tubabuw ka somɔgɔya i y'o dɔn o tɛ développement ko fɔ koyi tubabuw fɛ yen filɛ kɛ i ma ye n'u nan'u fɛ yen u bɛ ɲugu u fɛ yen la
Bulon min bɛ n'u kan k'o kɛ mun de kɛ baara min b'a ɲɛ n'an m'a kɛ ni tɔw y'u ta kɛ ayi aw yɛrɛ yan ni tɔw y'u ta kɛ an bɛ ɲɛb'u fɛ an b'u apprécier c'est une loi de la nature donc ne bɛ se ka voyager ka taa diɲɛ kɔnɔ o tɛ ne ka développement ko fɔ ni mobile kura min bɔra an b'o san o tɛ n ka développement ko fɔ jamakulu fanba bɛ tun bɛ ka balo cogo min na kunun o ni bi cɛ danfara jumɛn b'u balo cogo cɛ an bɛ se ka mun de yɛlɛma k'i bɛ kɛlɛ kɛ fantanw ye ko tuma caman k'u t'a dɔn ye karamɔgɔkɛ ni dumuni banna tasa kɔnɔ dɔrɔn a ye wele ko tasa nɔgɔ taa kelen minɛ nɔgɔya tene don pɔnti min tilennen fɛ o de bɛ gosi donc an ka sɔn le plus souvent mɔgɔ minnu dusukun ka ɲi mɔgɔw b'olu de dusu kari tuma bɛɛ c'est bon ça fait partie de la vie f'an ka sɔn o de fana ma quoi tene don voilà Aziz an b'i fo halisa et puis n'i y'a lajɛ dernièrement ka i b'a kɛ to n b'o yɔrɔ ninnu ɲɛfɔ quoi k'a ta fanga kɔrɔw la ka na bila fo Asimina sisan ka tila k'u ka kumacogow jate minɛ min bɛ i adressé population na kosɛbɛ bamanankan na ni a kanu fana bonyana population fan fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ i b'a ye o kɛra Asimi ye ale ka kuma fanba o tila bɛɛ ye bamanankan ye kɔrɔma ninnu tun b'u ta kɛ français la est-ce que ni n'i ka jamanakɔnɔdenw yɛrɛ n'i bɛ ka to ka laseli kɛ ka d'u ma kana u bɛ kan min mɛn o tɛ kɛ sababu ye ka u ka danaya tɔ sinsin i kan. Ne m'a f'i ye n ko ne m'a faamu an de m'a faamu tubabu jamanaw n'u ka jamana kɔnɔdenw ka bɛn dɔw yɛrɛ tɛ koyi u bɛ ɲɔgɔn faamu de u bɛ kuma ni kan ye u bɛ kan min dɛmɛ. Sɔnna Asimu na président yɛrɛ kumana an bɛɛ y'a mɛn. E dugu kɔnɔ cɛ président kumana kunun dɛ k'a sɔrɔ a tun bɛ kuma o mais u tun t'a faamu de voilà ala ka n'aw dɛmɛ. Amina. Sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'u taara n'u ye jamana dugu min yɔrɔ min minɛ terroriste la ne t'a dɔn olu b'o fɔ tubabukan na mɔgɔ min ye o. Terroriste ninnu tɛ baara kɛ tubabukan na aw yɛrɛ tɛ tubabukan mɛn a k'a fɔ an ka kan na siɲɛ kelen ala ka bɔ d'a kan ye. Amina. Abdulaziz o hukumu kɔnɔ est ce que an tɛ a lajɛ fɛn dɔw bɛ yen k'o yira jama na parce que ni an tora ka kuma u b'a fɔ ko est ce que a fɛn dɔw yɛrɛ bɛ se ka kɛ tableau yɛrɛ la comme tableau b'an bolokɔrɔ bi dɔw y'a yira ko tableau noir in de ka ɲi mais an bɛna o ɲɛɲini don n'a nataw la studio kɔnɔna de don bon maa minnu kɔni bɛ an ka whatsapp groupe sanfɛ an bɛ tila ka tableau photo ta k'a bila groupe sanfɛ olu b'a ye a caman na u b'a ye u mago b'a la k'a ye cogoya min na kuma fɔli ma nɔgɔn donc o de la an ye sɛbɛnni bila yɔrɔ dɔw la an bɛ fɛ i k'a continuer pour que an ka dɔnniya bɛ se ka walankata halisa. Voilà donc tu es min f'i ye an ka kan fɔ o ye tiɲɛ ye kan fana filɛ wala kan minɛ ye sɛbɛnni de ye quoi c'est l'écriture. L'écriture c'est comme un récipient pour la langue bon mɔgɔw k'a kɛ to donc tun ko mana min fɔ ni ninnu b'a fɔ ko bon ko Aziz k'a ka di ne ye ka kuma n'i ye bamanankan na mais ko ne tɛ se k'a bɛɛ fɔ ne ma tubabukan fɔ n'a bɛ tubabukan mɛn mais a y'o don a la ne bɛ tubabukan mɛn. E y'o don an tɛ se ka kuma bi n'an ma tubabu. Vladimir Poutine bɛ allemand mɛn o mais a bɛ kuma a ka kan na donc an ma kalan kɛ bamanankan na an ye bamanankan mɛn so de donc o la an ye kalan kɛ tubabukan min na o kumaden dɔw n'o ye o mot ye olu ka kɛ an ka bamanankan kɔnɔ o ye diyagoya de les emprunts ne finissent pas dans une langue ne b'a f'i ye yan n bɛ misali d'i ma n'an bɛna ni concert bɛ yen on dit ticket ye nin ye mais ko VIP a filɛ very important person very important person mɔgɔ nafamanbaw i bɛ taa sɔrɔ ni o y'a sɔrɔ a passe o kɔrɔ i ka se ka don o ye n'o ye 400 ye i bɛ taa sɔrɔ VIP ye 1000 donc o la olu bɛ sigi ɲɛfɛ olu ni artiste yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn ye artiste yɛrɛ bɛ to dɔnkilida la a b'olu fo n bɛ Prince Jalo fo kosɛbɛ donc very important person o ye anglais mot de a abrégé len de don k'a kɛ VIP ye mais an tɛ k'o fɔ français la français yɛrɛ o tɛ fɔ wa mais si français ko non ko k'o bɔ a la ko k'a kɛ les personnes les plus importantes non voilà donc empreinte ban o tɛ se ka ban kan na a ti ban a la quoi. Ok u bɛ na taa an ye sigilidenw an y'olu fɔ yan. An tun bɛ sɛbɛnsun de la sɛbɛnsun de bɛ wele ko alphabet bon hali o filɛ nin ye ne y'o sɔrɔ ne y'a fɔ n ko ne tɛ kan kalan na ye o i ye n faamuya an b'an débrouiller de i ye n faamuya donc mais a sɛbɛn cogo la tellement k'a ka nɔgɔn donc an tubabukan kalannaw an arabukan kalannaw an bɛɛ bɛ se k'a fɛn kɛ kosɛbɛ donc ne tun ko n ko anw ka sɛbɛnsun na n ko sɛbɛnden 20 ani
wɔɔrɔ de b'a la o tɛ wa 27 a 27 la an ko ko dɔw bɛ yen olu bɛ kɛ ka sirili kɛ dɔw bɛ yen olu de bɛ siri minnu bɛ kɛ ka sirili kɛ an ko ko olu ye i u o ɔ a e ɛ donc an ko ko ninnu de bɛ kɛ ka sirili kɛ olu bɛ kɛ ka min ninnu siri an tɛ hali n'an m'o bɛɛ yira o dɔw ye b c d f i bɛ se k'a bɛɛ sɛbɛn yɛrɛ mɛna le me ne ɲe we bon ni bon a bɛ se ka kɛ bon ne ta sɛbɛn cogo fɛ quoi ayi mais ne ko dɔ labɔlen don dɔ sen donnen voilà b'a parce que ni de kurunin kɔnɔ donc nin bɛ kɛ tan quoi donc p o tɛ k r c w ye z he j a bɛ se ka kɛ fili bɛ se ka kɛ ne ta fɔ cogo la dɔn nin bɛɛ ye joli ye de kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ wolonwula seegin kɔnɔntɔn tan fila saba mugan mugan kelen mugan fila mugan saba mugan naani mugan ni duuru a tɔ tora kelen donc n'i y'a lajɛ sira fɔlɔ min filɛ nin ye sanfɛ sira on appelle ça ligne donc ça c'est ligne ça c'est colonne comme matrice en mathématiques donc on a matrice colonne et puis ligne voilà hein A11 voilà ça c'est A11 et voilà ça voilà sinon un bon non voilà donc là ni sanfɛta ninnu olu de bɛ siri ni kelen kelenna bɛɛ la ka se ka mankan dɔ di misali la n'an y'a ni b ta a bɛ kɛ bi bu bo bɔ ba be bɛ i bɛ n faamuya n'an y'a ni c ta ci cu co ca cɔ ca ce cɛ a bɛ n'a fɔ cu ca cu ca u b'a fɔ ko u b'a fɔ cu u b'a fɔ ca u b'a fɔ cu u b'a fɔ ca a t'a fɔ sisan n'an y'a ni f ta F dans F il y a feu c'est pourquoi à l'école dans les petites classes on dit la lettre F elle fait toujours fait la lettre L elle fait le donc on dit fi fou faux fort fa fe fait forte moroban o bɛ sɛbɛn ni fort fait ni o fort fɔ ɲɔgɔn kɔ voilà donc o bɛ sɛbɛn ni fort in de n'a y'a ni d ta nin bɛ kalan ko d o tɛ d maaw ka n'u ɲagami d b i n'a fɔ baba i n'a fɔ daraman di du do dɔ da de dɛ e n faamuya kosɛbɛ n'a y'a ni k ta k la lettre k elle fait toujours qui ku ko kɔ ka ke kɛ a ye faamuya n'a y'a ni ere ta iri uru oro ɔrɔ ara ere ɛrɛ o tɛ n'a ye nin ta sisan he hi hu ho hɔ
o la namina horon fon sebe seni ninde anini horon fon donc ha he he ni yeta ye nama fugo y mais ali y côté français ala mais i grec il y a grec non donc c'est i de grec grec ou ka i odeni y ok donc on dit yi you yo yon ya ina fɔ namina ya sɛbɛ ye ye n'an faamuya n'i y'a ni nin ta n'o ye nye nyi nyu nyo ɲɔ ɲa nye ɲɛ o de bɛ sida wɛrɛ kɔnɔ quand on a la lettre T on fait ti tu to ta te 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 avec la lettre P on dit pi pu po pa pe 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 pi pe pa ta te hein? Avec la lettre N comment on fait ni nu no na ne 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 ni ni no no fonio hein? Avec la lettre F fi fi fo fa fe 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 voilà avec voilà va fort ni voilà commencer mi avec famille donc amena nunu dɔ ta sisan an b'u nɔrɔ ɲɔgɔn na ka daɲɛ dɔ di mɔgɔw k'a faamu bɛ misali ta ni mɔgɔw bɛ k'a jateminɛ an nɔfɛ an ko ko b ni a o bɛ kalan cogo di ba ayi i tɛgɛ da nin kan a filɛ u b'a faamu b ni a voilà an ko ko b ni a o bɛ kalan ko ba ɔ n'an y'o fila don ɲɔgɔn na dun baba a bɛ kɛ baba o tɛ baba a to i b'a kɛ dɔɔni quoi après n bɛ a fɛngɛ baba dɔɔni o tɛ ɔ n'an ye me ta an tɛna a bɛɛ kɛ ordre la quoi pour que mɔgɔw k'a faamuya k'a ka teli me n tɛ me ye n'an ye me ta yan me ni u o bɛ kalan cogo di mu an ka mu ta o tɛ n tɛ se se ni o so me so fara a kan a bɛ kɛ jumɛn muso donc muso bɛ sɛbɛn tan de ɔ ni bɛ fɛ ka yira sisan ko ne muso ne bɛ sɛbɛn cogo di ne ni e a filɛ ne muso kosɛbɛ ne muso santé wolo bon an ɲɛ bɛ nin na dɛ ayi dɛ ne muso d'accord ne ta la ne muso o tɛ an bɛna sɛbɛn jamana an ko nin bɛ kalan ko je ni a jamana mais i n fara ka jamana ne dɔ bɛ neni dɔ b'a laban na quoi jamana k'a sama dɔɔni quoi na voilà jamana n'a bɛ kɛ jamana voilà jamana hali o fana bɛ se ka fɔ jamana d'accord jamana n'i ye jamana ta sisan di Mali ye ne ka jamana ye ne y'o fɔ yɔrɔ o de la ne ko nin ka nɔgɔn nin na an bɛ dege nin sɛbɛnni dɔrɔn de la Mali ye ne ka jamana ye Mali ye ni ye ou bien donc a bɛ sɛbɛn ye ni Mali bɛ sɛbɛn cogo di Mali sɛbɛn fɔlɔ Mali me a Mali ye ta ye Mali ye ne ka Mali ye ne ka jamana ye donc Mali ye ne ka jamana ye donc an bɛ ye bila laban a banna donc o la i b'a ye an b'a sɛbɛn cogo an b'a mɛn cogo min na an b'a sɛbɛn ten Aziz i fɔlen don
Aziz i fɔlen don. Aziz i fɔlen don. I fɔlen don. Aziz i fɔlen don. Aziz i fɔlen don. Ça va, Aziz, t'es salué. Aziz i fɔlen don. Aw ni ce aw ka vidéo la. Voyez? Donc, an bɛ bamanankan min fɔ, an b'o kelen de ye. Sɛbɛ. A bɛ n'a fɔ ni ne ko ko volume man ɲi. O bamanankan na V tɛ yen. Mais n'an bɛna volume fɔ, an bɛ sɔn ka lettre V don a la o kama. O bɛ yen, o bɛ kɛ. Voilà. Donc, kumasen minnu bɛ an bolo, an bɛ se k'olu caman fɔ. Aw bisimila. I b'a mɛn cogo min na, i b'a sɛbɛn ten. O la an b'a ɲini mɔgɔw fɛ, u ka to k'a daminɛ, u k'an ka vidéo commenter bamanankan na. Ni min tɛ s'o la sisan, a commenter en français. I bɛ faamuya? I bɛ n faamuya? Voilà. Donc, an bɛ ninnu bɔ yen. Voilà, Aziz i fɔlen don, an k'o bolo bɔ yen. An k'o bɔ yen, o bɛ jumɛn ye? Umaru i fɔlen don. Asimi i fɔlen don. Donc, dugukolo walima sɛnɛ, n'i y'a lamɛn, sɛnɛ, se ni ɛ, nɛ, se ni ɛ, sɛ, ne ni ɛ, nɛ, sɛnɛ, a lajɛ. Sɛnɛ. I t'a la, an ko nin bɛ kalan ko se, nin bɛ kalan ko ɛ, sɛnɛ. Sɛnɛ ni bagan mara. Sɛnɛ ni bagan mara. Bagan mara. Bagan mara. A filɛ bagan mara. Sɛnɛ ni bagan mara bɛ sɛbɛn cogo di? Mara a filɛ me ni a, re ni a. Sɛnɛ ni bagan mara. Sɛnɛ ni bagan mara minisiri ye laseli kɛ. Sɛnɛ ni bagan mara minisiri. Minisiri ye laseli kɛ bi. Sɛnɛ ni bagan mara minisiri ye laseli kɛ bi. Gɛlɛya bɛ min? Malidenw yɛrɛ k'a lajɛ. Wa diɲɛ jamana bɛɛ bɛ chaîne dɔ bila i ka télésow la walima i ka plateau téléw la walasa k'i ka jamana kɔnɔdenw dege i ka dugu kan sɛbɛncogo la. A bɛ Rwanda, i bɛ Kini Rwanda kalan Rwanda fɛ. A bɛ Discovery la, English Club, i bɛ anglais kalan a fɛ. A bɛ Faransi, u bɛ mots kɔrɔ fɔ kosɛbɛ. Mais anw fɛ yen o tɛ yen. An bɛ tila an ni dun ka kalanko kuma ka ca. Misaliya, n'i y'a lajɛ, n'an ko sisan ko bi leçon bɛna tali kɛ sira tigɛ cogo de kan. Bon, cogoya yɛrɛ bɛ sɛbɛn cogo di? Cogo. Cɛ ni o. Cɛ tɛ nin ye wa? N tɛ o ye wa? Cogo. A filɛ. Cogo. A banna. Cogo. Kow bɛ cogo di? A filɛ. Kow bɛ cogo di? An bɛ ɲininkali tɔ min bila. Kow bɛ cogo di? A banna. Kow ka ɲi. An bɛ kow sɛbɛn. Ka ɲi. Ka ɲi. Ɲɛ ni i. Ka ɲi. Kow ka ɲi. Kow bɛ cogo di? U yɛrɛ bɛ to ka mot dɔw. N'i y'a u dan ye dɔrɔn u ka nin video filɛ dɔrɔn a banna. U yɛrɛ bɛ min fɔ u b'a bɛɛ sɛbɛn. E b'a faamuya? Gɛlɛya. G ni ɛ. Gɛlɛya. A filɛ. Gɛlɛya.
iba me chogomina wa 70 ni geleya mai ha koli fana mai nda ala kan kisama koli be sebe chogodi koli keni o ko koli afle koli fana ka jugu ni geleya ya ko bamanangana ama me cogo mina amba 70 jengono kamunu be me cogo mina na be 70 o kan ne ga nogoni kambe o la japonais kambe me cogo mina ab 70 ni irisi kambe me cogo mina ab 70 ni mais ibolu ka alphabet dondra abana voilà amajigi ya famali chama solo voilà donc ni nteni geleya ba don na tuguni mai geleya geni leni gele yeni a ya geleya koli ha dolo mande dolo deni o de o le o dolo mai famia voilà wa alaje maaw be se ka ali min sɛbɛ an ka sɛbɛnniw daminɛ cogow la bon sariya caman bɛ yen nɔ an t'an yɛrɛ sɛgɛn olu la yɛrɛ a y'a lajɛ aw ni sɔgɔma a filɛ aw o ye a ani we aw a filɛ aw ni sɔgɔma se ni o ge ni o me ni a aw ni sɔgɔma ma tɛ fɔ ko aw ni sogoma sɔgɔma i b'a dɔn ni sogoma de don o bɛ se ka sɛbɛn i n'a fɔ sogo sɛbɛn ka di o sogo o bɛ sɛbɛn ni sogo filɛ sogo o tɛ dibi sogo fanba ye dɛ dibi sogo nɛgɛ t'i la dibi sogo wi nɛnɛ bɔ o fɛ dɛ bon i kan ka dibi sogo san ka di yan non mena i m'a ye dibi sogo normalement ninnu de kan ka sɛbɛn an ka dibi sogo feerew la au lieu de dire dibiteri u ka sugu wɛrɛ la han dibi m'a ye ko dividane a filɛ dibidani o kɔrɔ ye dibi bɛ kɛ yɔrɔ min na kɛ dibidani i y'a ye sogo ani sɔgɔ tɛ kelen donc sɔgɔma aw ni sɔgɔma ani sɔgɔma o tɛ foli ya aw bonjour bonjour tout le monde aw ni sɔgɔma aw bɛɛ ni sɔgɔma ouais ni ko aw dɔrɔn o ye nin de n'a ye jaba fɔ ten fana aw bɛɛ ni sɔgɔma o kɔrɔ ye aw bɛɛ an bɛ bɛɛ fara a kan aw bɛɛ ni sɔgɔma a filɛ bɛɛ bɛ ni o bɛ sama yɛrɛ aw bɛɛ ni sɔgɔma a banna a bɛ faamuya kosɛbɛ voilà a faamuna d'accord donc bɛɛ bɛ se ka bamanankan in na an bɛ min fɔ an bɛ se ka a sɛbɛn tiɲɛ de don an y'o dalilu dɔw yira dalilu caman yira la voilà donc mɔɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ kɛ ni v ou bien x ninnu ye donc an ti a man ka gɛlɛya mɔgɔw bolo kosɛbɛ an bɛ se ka lɛtiri dɔw sɔn bɛ k'olu ma o kama quoi par exemple n'i bɛ fɛ ka sɛbɛn a ye volume ɲɛnama di ne ma misali la an ka volume to volume na n'o tɛ v t'a la a bɛ sɛbɛn ni a bɛ fɔ de ko volume normalement a tɛ fɔ ko vocal o a bɛ fɔ de ko vocal parce que v tɛ bamanankan na donc w de bɛ yen mais an bɛ se ka sɔn a ma vocal ci ma an b'a sɛbɛn komi a bɛ mɛn cogo min na vocal voilà vocali ha n wele we ani e filɛ wele a filɛ weleli ça devient maintenant une action weleli c'est ka maa wele yan weleli hein voilà
donc il y a la ko ni kai nga nogo anga mogo kalanu ne bolo kanye mbe miri bon oro la bamanankan fana yoro do be mogo ko famu olu ye ka fɛnw surunya n'a bɛ f'o ma ko forme contractée par exemple a bɛ fɔ de ko ne bɛ ala tanu a lajɛ ne bɛ attention bon comme an bɛ ala sɛbɛn tan tubabukan sɛbɛn cogo la ala o tɛ n'o tɛ L fila t'a la a kan ka sɛbɛn ALA a banna ala mais comme mɔgɔ caman bɛ nin de sɛbɛn cogo dɔn an ka ta o tubabukan ta sɛbɛn cogo donc ne bɛ ala tanu a filɛ tanu a banna ne bɛ ala tanu o ye bamanankan na k'a fɔ k'a sumaya k'a dayɛlɛ mais n'i bɛ fɛ k'a don ɲɔgɔn fɔ ko n b'ala tanu o la ni ale bɛ tigɛ a bɛ kɛ a tɛ n b'ala tanu voilà n b'ala tanu parce que ne b'ala tanu o ye n'i bɛ fɛ ka kuma suma n b'ala tanu bi o ye ni kuma ka teli misali la i ni sɔgɔma ani i ni sɔgɔma i m'a ye dɔ ka teli dɔ ka surun appelé forme contractée n bɛ a fɛ o bɛ surunya ka kɛ n b'a fɛ ou bien voilà a taara so wagati o bɛ na ni kow tiɲɛ ye wagati bɛ na ni kow tiɲɛ ye donc ni fɛn teliyala dɔ bɛ bɔ a la ka dɔw gɛrɛ ɲɔgɔn na o bɛ kɛ kan na quoi o fana bɛ kan na voilà donc ne bɛ ala tanu n b'ala tanu o fana sɛbɛnni ninnu o bɛɛ bɛ bɛn voilà donc n t'a dɔn ni o yɔrɔ ninnu bɛ faamu bon n'an bɛ fɛ ka fɛn minnu fana janya an bɛ ninnu de kɛ fila ye misali la nin bɛ kalan ko i nka n'an y'a kɛ tan a bɛ kɛ i u m'a ye ko gɛlɛn tɛ o aa ɔ ok cɛ Aziza yɔrɔ ta kali cɛ i m'a ye cɛ i fana sa mais cɛ o ye den kelen ye mais cɛ a bɛ sama kosɛbɛ a faamuna donc a bɛ sama quoi miiri dɔw bɛ sama duuru ani duuru voilà duuru dɛrɛmɛ duuru n'a y'an ja duuru buuru walima buuru filɛ buuru mais n'i bɛ fɛ ka kɛ buuru i bɛ nin kɛ fila ye a bɛ sama quoi donc duuru voilà donc ale bɛ sama donc yɔrɔ an bɛ Salif Sora fo ka Amalan mɔgɔw fo quoi donc ne ti kan kalan na ye je ne suis pas linguiste de formation k'a yira dɔrɔn ko alphabet dɔnni fɛ k'i bɛ se ka kan caman sɛbɛn mais sariya caman b'a la ne yɛrɛ tɛ olu dɔn tiɲɛna o de la n b'a fɔ n ko n bɛna mɔgɔw kalan bamanankan na mais n ko n bɛna bamanankan sɛbɛn cogo dɔrɔn de yira parce que i bɛ se ka se kan sɛbɛn cogo la ka kan sɛbɛn ka sɔrɔ i ma kan kalan k'a fɔ ko sariya fitinin fɛn yɔrɔ kɔnɔ k'i b'i yɛrɛ non a ka se ka sɛbɛn ka kalan an mago b'o de la bon an ye nin fɛn fɛn sɛbɛn est-ce que an ye accent k'a la
ama gori bila ni si kunna donc o gori ninnu si ti bamanankan nin na a bɛ faamu voilà an ma jigin a faamali sɔrɔ la voilà an bɛ bi taa an bɛ taa n bɛ chiffre minnu introduit an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ donc an yɛrɛ k'an bɛna baara kɛ ni nin de hali n'an bɛna leçon minnu ɲɛfɔ an b'a leçon titre an b'u sɛbɛn ni nin de mais hali n'an bɛna dɔw sɛbɛn tubabukan sɛbɛn cogo la u bɛ sɛbɛn ten tɔ quoi c'est comme n'an bɛna mathématique sɛbɛn an t'a sɔrɔ ko mathématique mama sɛbɛn mati walima mathématique walima damalon o ye fɔcogo ye an b'a kɛ mathématique ye walasa ka faamuya mathématique o tɛ bon o jate ninnu na mɔgɔw k'a faamu k'an bɛna baara kɛ ni nin kelen nin de ye nin k'an bɛna baara kɛ ni nin de i y'a mɛn donc n'an bɛna jate kɛ jate bɛna kɛ ni nin de fu kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ wolonfila seegin kɔnɔntɔn o tɛ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 o tɛ d'accord 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 hein ich ni san si ruk go haha hachi bon il a pas noga 1 2 3 hein shifrun waidun isnani salasa arba kamsa sita sabwa samania tisha ashara bon aziz yangon bo na bon bon yabala ni français koko 0 arabu ko shifrun oh espagnol koko 0 an koko fu olu ko ma ko 1 français ko 1 an ko kelen an ko wɔɔrɔ olu ko 6 an ko seegin olu ko 8 français ko 8 donc ni alphabet ni lettre ni de b'u bolo japonais fana fɛ nin de bɛ yen mais olu b'a fɔ ich ni san u b'a fɔ ten de donc an fana ta an bɛna nin de ta nka an b'a fɔ an ka kan na i b'a faamuya voilà donc sisan an b'i fo k'i waleɲuman dɔn kosɛbɛ wa an b'a diya faamuyali caman sɔrɔla a la o la i bɛ foli ka laban di an kanubagaw filɛbagaw ma ko bɛɛ ni ce bɛɛ ni baraji donc an de tun bɛ ka kanko nin yira wa an y'a yira ko kan nin kalanni ka nɔgɔn mɔgɔ minnu ma taa ekɔli la olu bɛ se k'u kalan kan nin fɛ yan mɔgɔ minnu taara ekɔli la olu bɛ se k'u dege a sɛbɛncogo fana na yan donc nin kelen in de don français minɛnw bɛɛ bɛ nin mɛn u bɛ se ka nin bɛɛ kalan lettre minnu bɛ fara kan o ye nin kalancogo bɛ kɛ c ye nin bɛ kɛ o ye nin bɛ kɛ ɛ ye nin bɛ kɛ ɲ ye nin bɛ kɛ gu ye nin bɛ kɛ j ye comme dans jamana nin bɛ kɛ he toujours c'est h voilà nin bɛ kɛ ye c'est toujours ça y voilà comme yaya yuba yuwaru yeze ça ne change pas comme dans zumana ça c'est gay qui ne change pas comme agglomération tu fallait quoi comme dans grammaire ouais gay voilà gré tu vois ça c'est gay ça ne change pas dans oui ça ne change pas c'est comme wagon ça c'est P vous te changez comme dans président ça c'est K qui ne change pas comme dans kaki voilà an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ni mɔgɔ min faamuya nin na u k'a bila hakilina diyɔrɔ la n'o ye commentaire ye an bɛ segin ka n'a kan ni min ma se k'a sɛbɛn bamanankan na o k'a sɛbɛn français la donc i bɛ se ka clavier télécharger k'i ka sɛbɛnni k'a la clavier bamanan a bɛ yen donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an bɛ jɔya ala k'an bɛɛ ni sigitɔ